Biye me kalo kile bisaba ani kile samba flani muga ani kile aw nu ba fle sanga na ka wakati an bololo kanala mali kono ya kata se mali ko kanama ame aw befu aka wakati o chugala aw sun sigli me ka kuna foni mi makono malikunafoni.net ale jabaranika niye o watu sili ayo bismillah. Kanga kuna fundam nani femi sa CEDEAO ma ulu koninye siga kuma ninka oke kunu kari siga kuma miyersa ni ayetalike lera duru bonyongo oka ukoniya yira kafo kuye anga jamana ninka ale gloni wakati na jamana ma ukanga siga kuma munike anga jamana o sintina ye ola nga femi ye sorota fanfela isa ukonima nyangilita ninga anga jamana segere ukonnala ukoniye femu ngelesa ode ka yira kafo ko teliala ko ministri nyama oka sigi wa ministri mi alinga ke magansa fanaga gouvernement kura ninka o sigi ka klatuguni ka seka chamache fanga baro ninka ulu lakile kala filmi ni ale brodala février kalo kile muga ani wolon vla na tena sa ba flani muga ani fla o ka to a fotoko ola bara ulu ka seka sigi senga lera dama ko fe ni sumay menisa francika o ka jamana nyama ni o Emmanuel Macron ale koni bagabalita ninka anga jamana ka o segere balabagani yere kuye femisa ode ka fo ko ale kon bina aka wulu masita ba ninka ulubo anga jamana konnala ni wakatina Juma temene me kalo kile muga ani shegi samba flani muga ani kele banda u fokata se ministri nyama masa ulu kon bole u jorola colonel Assimi Goita ale wele bla ba politique la kaw ma kulba kaw ulu feino wele bla lu masa akoni ya la nyine ngafo ko ka nyama ya no ye ministri nyama ya sa ko ta ko di M5 RFP ma uka seka ma kelendi no kuka chebwe M5 RFP ma ulu kon ye joro ninka di shokel ko kala maiga maka fokale de ni sigore o kaka ni koni kuma infora yoro minasta shogal ko kala maiga uye akuma ninka la se kuna fundilo ma o dongele na akara Jamil Bitar aleka yoro la suguninko Mekalo kile tan ani kele temene samba flani muga ani kele anga maliende fla munu nulu kun sigilendo almainka uka jamana ukonnala ukoni ye ugeni ngabuka jamana konnala uka gouvernement mo akera ulufe uye panguru kerenkere neta ninga ni manu ka ubla kono kana nuye anga faba ukonnala ama kelen to Christophe Cissé don yere obewele ku Mamadou Traoré yere alebe almainka uka jamana ukonnala abe 100 ans ani wolonvla bo ay demsoni kele yere soro no demsoni yere fana be 100 ans ani wolonvla la Cissé yere sa ale 100 ans ninga oke almainka uka jamana o konnala weni ma flanu koni u gengen ko cejugula ka bo uka jamana konnala u yere ka folasa ko u yelere woro ani sanga bisaba u yore ke almai ale ni Bamako franchela mi ni anafolo yere tari ijo ero wari ba shegi odila uka jamana nyama koni ni boka klaka ba police laka ma tambonyongo ninga odauka ka tubla panguru jigiyoro ola ukon sele anga faba ukonnala sa franyon kan jekulumbe no ni ale nyashinimbe mamunu be no nube genga bo tunga fela la kana anga jamana ukonnala sa urusor la doni kama ukoni ni ma flanu ninka bismillah Maduru kata se ba police la ka kelema magansa nani ulu koni bonena unina kunu kari kasabu yake mama no fentigi la ko do maldo ulu e bingane walata kanga ulu mastrita ba ulu daga yoro ninka o segere u daga yoro miyere ni ulu buguni du kono na o manja nyona mali ni lagine danche dugu ani o fana ne nyon chesa kilometri keme bonyongo abe obo ni bingane wale ka kera su nege kanya sabate meni ni sanga bisabe kata se nege kanya nani o wakati masa mamun kira ni sabu isa ode mama na fentigi la ko don baluyi anga jamana sariya sumba ulu koni ya yira ka fo ko colonel Assimi Goita ale de koni bina ke jamana nyama ye ni wakati na mi na bina chamache fanga o lateme akon la yele na fesa teliala aka ministri nyama ninka o sigi wala sa gouvernement ali be siga sigi tugamina bara uluka damine
Nyafunge sigida la sa ulu koniye suta mobili kura ninka o soro mini adira Fondation Sahel festa mini ale nyama yere nyafuge kaimga asigirendo anga faba o konnala ayini bulma fen kura ninga ataka di ma chama akera ulu nyana akela tukuni ninga laidu taka foko mami bena kesa obisa ninga ni bulma fen ninka bulino ka suta mobili sa kabe san kelene di o masa kalo abe sara ninka udama. Ambita ko kan kibarula ambita Burkina Faso ka o ka jamana o konnala olu koni bena u ka coronavirus bolochi baraw ninka olu damine juin kalo dogokun damine yere la sta coronavirus furami yere ni alwe wele ko AstraZeneca u ka keneya ministry ni o be wele Charlemagne Ouedraogo ale koni ya yira ka fo ko bolochi bara en ka bena damine keneya tigila maw folla ani tuguni mamunu be no ni ulu mangene ko sobe ani mo munu fana kan ka ta hijita la nyina san konnala coronavirus bolochi baraw bena damne ni ulu folodi. Senegal uga laptani so dobe no mi nalbe wele ko amata dansugo nalbe kedugu ka uluka dugu o konna la sa akoni ira la kafo ko laptani so o bana kata se laptani so sabawere ma mi ni o fana dalla tuba ka o fi kafrin kata se sedio o ma ni wati na sa akoni ira la kafo ko ni laptani so nunu musaka tari jo se fo wari milliard bi kononton ani wolon vladilla san fla ko fe laptani so nunu joli o la sa kedugu ka ulu koni nuka kenya tigilamo akara ni sonja baye ulubulu. Ka kuna fonda tuguni Nigeria ka uka jamanai uka demise ma chama ni beno ni ukontara ulu jasoka uto uka kalanso mi yeresa ni alebe wele ko salu tango kalanso yere dabol mi femi kama odi kurane kalanso we demise nunta ni ngataga ni we mama seka utafando demise nu yere ma biti jo ma keme fla bonyongula ani ma bol ma fendo fana tumbeka tagana lebe ma utakatanu ye utaro lasa o bol ma fen we lu fana ma unika ulu jasoka fara demise nunuka. Malikunafoni jabaran la jabo aw kulo garze kala ni kunafoni debi ni ngada aw kulo ka aw ni ci aw kala jeli ko nyumana nala manga jona ame nyon sorano shini inshallah kunafoni kura ulu keneka aw ni ci aw kambe ci wati were.